aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati na ka bɔ Mali la Bamako an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا oye walandaye mi bi talike dinena ani kibariyawla ani seko ani dongola ani hadamadenw ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ lajɛlen na araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walandaye min bi tɛmɛ sɛnde fiɲɛsuru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ Musa Baba Sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أمبالما السلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نواتينا أو سولمبي أو كراجو مانديلا راجو شند نجمعون بين كوننا إكاروكا فومي فيفري كالوي أمبالي كريتا أني ورو لبي سام بافلا أني سام وان واتي كلنا مي شابان كالوي نانكو ما سنغول مانغونو عليك لي ورو بيه سام باكلين سان كمناني سام بيناني ساندورو على كرا صلى الله عليه وسلم بولي مكاني كتا مدينة ويرساين ara ulama fi din wal haya don ma na dina na hani awre kada madiya tabulo nyuma na ikaro ka fu anga kene sigira kene kon nasa angano ka mam biselo ya mbal make ani ankram go no Ustaz Abdurrahman Ismail Drame nan ko mako ekram go Drame Ustaz Drame anye awele wala na bele kuna sabu ambela jede mbado ka fu ninye minye shaban kaloye ninye ajuma foloye ni anko mako sungol mangono ni kaloye kalo bele ye mona kaloye ref subantia munumba la bunya munumba la mikalo yankanga toboto chugu bena kanga nyema chugu bena ngoswani na fabo ubeboni Allahu taala sonani Ustaz Abdurrahman Ismail Drame amena njongo soro keneka neka rajulu mgombulo sawe jala samake Ustaz Drame assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Abdurrahman inafo ya chugu mina ambe sungulu mangono abada mina wati nuna ni fana ye kaluba ye inafo abu deliko fo en jomi naga fo shaban kalu mi fleni ala rasulullah sallam aleka kaludo inafo kalu mi temno ya allah taala tay mi fana bena wala rasulullah sallam ya mantum tay bokuma ni kalu bele ebse ka mu fo ya ka jogo me fana am se ka tno boni ka nyine maya nyine ko chenyi na Ustaz Drame. alhamdulillah wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تنجينا بها من الطعن والطاعون يا من أمره بين الكاف والنون برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما أفو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. رجو شندي لما باب بلا جلين واتينا أني إسلامي بلا جلين أني ألا كركنوا باب بلا جلين أما وفون إسلامي أكفولي وفولي بولين كوفي أما لو تعالى دلي ألا كهير كان ويه ألا كان وكلا ينون سبتي ألا كسبب من كان بلا جلين ألا كجلي أولي كبوان بلا جلين ألا كلمن يدي أم بلا جلين ألا كدين الدملي أفرفوني أكنيا السرو ajija ala ko dinena u bela jele ala ka jamana in basigi ala ka here chaman na jamana in ko mamunu ba hero soro ala ka bela jele ko ma ala kan ke jamana in bolen de ko juma do yare barka ko so bolen ko fe ye nyini ngalim ke o ye nyini ngalu la bele bay sungolu makono amen nafa jumen soro ala ame tono jumen bo ala ame bonya jumen soro ala ni wati bele banu ko
أما فو وذكر الله تعالى كتي على كرام صلى الله عليه وسلم سورة الذاريات لا بيرو أكو وذكر على كرام إما أنتو نسلمو أني صحابو أني مؤمنين يمو وبلا جلين واجو وبلا جلين حكلي جيجين كما بيتوكو حكلي جيجين كانت دان كلمة فإن الذكرى تنفع المؤمنين إكادو حكلي جيجين أني واجو لي ولي بمؤمنين يمان إسلامين يمان صحابة يمان بلا جلين نفع bari kuma bɛ an shugulalen no ni sokɔnɔla kow ye an shugulalen no ni denbaya ka kow ye an shugulalen no ni baara yɔrɔ kow ye an shugulalen no an bɛ sira min yɛrɛ kan an shugulalen no n'o sira ɲɛ ye a bɛ maa ɲinɛ nin donba ninnu kɔ ka maaw hakili jigin donba ninnu na ala ko ala kɛra ka to ka wajulu kɛ sallallahu alaihi wasallam a ko ala kɛra ma tuguni o bɛ suratu ibrahima wa dhakkirhum bi ayyamillah maaw hakili la jigin i ka maaw la kunu ni ala ta'ala ka don ye ala ye ko caman kɛ kiraw ye ala ye waatiw yɛlɛma yɛlɛma ala ye sanw don ɲɔgɔn kɔnɔ mun kosɔn lita'lamu adada sinina wal hisab a ka se ka sanw jate dɔn a ka se ka jate yɛrɛ dɔn aw yɛrɛ ne nin bɛɛ kɛra sisan o tuma an bɛ waati belebeleba min na n'o ye sunkalo makɔnɔ ye i ye ɲininkali min kɛ walasa ka maaw hakili la jigin ala kɛra yɛrɛ fana ye baara dɔ kɛ mɔgɔw hakili ka se ka jigin a la sunkalo makɔnɔ la bari sunkalo makɔnɔ bɛ waati belebeleba fila de ni ɲɔgɔn cɛ arajaba ani sunkalo yɛrɛ arajaba y'a dama waati belebeleba ye ala bɛna san yɛrɛ bɛɛ fɔ an ye waati min na ala ye arajaba de kuma fɔ san bɛɛ fɛ o de y'a to an ma o aya in kɛ k'a daminɛ a ko inna iddata shuhuri عند الله 12 شهرا في كتاب الله إكادو كلو جتي ألو تعالى يورو سانكونو لا كلو تنفلغو يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم كبي دومي ألو تعالى بسانغولو ولون فلادا كلو جتي كلو تنفلا سانكونو لا كبي دومي ألا بدوكولو ولون فلادا كلو جتي كلو تنفلا سانكونو لا nga كلو دوبي ولو جتي كلي سانغ ala o fana fo wasdadu tisan ko dɔw ye kile kɔnɔntɔn fara kan o kuma san 300 dɔw ye kɔnɔntɔn fara kan minnu ye kɔnɔntɔn fara kan olu ta ka jani anw ta yin parce que anw ta yin o kuntagala ka surun o ye kalo jate de kalo jate kuntagala ka surun kuma dɔw la 29 kuma dɔw la 30 a bɛ kalo 6 kɛ 29 a bɛ kalo 6 kɛ 30 n'o kɛra ni o jate ta o bɛna bɛn tile 354 ma dɔn ta min n'a fɔ dɔn ta ye 351 walima kuma dɔ la 28 kalo dɔ la 29 bon ni o fana jate ta o bɛ taa bɛn san tile 365 ma bon n'i y'a ala da sera nin bɛɛ ma Ustaz Darame o kɔrɔ nin waati ninnu bɛɛ ala de ta ye nin bɛɛ ala de ta ye o la ko k'a b'a falen an ye an ka se ka nafa sɔrɔ a la a ko tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا ألا بشوني كلفالي مويه ما مفك على بركة داك على كسمة كتشايا ولا ما مفك على بركة داك وانسان ألا بشوف عليه إما سيكا على باتو شوفه ألا يكلفلا ديما على باتو إما سيكا على باتو كلفه كيكا كوتشارا ألا يشوفلا ديما على باتو كنو ima se ka ala barika da sufɛ ala ye tilefɛla d'i ma ala barika da o kɔnɔ o kuma ni waati ninnu bɛɛ ye Alahu Taala de ta ye a b'a falen a la cogo min y'a diya a ko k'ale ye kalo jate kɛ kalo 12 ye san kɔnɔ kabi don min sankolo 7 ni dugukolo 7 bɛ da ko minha 4 hurum ko kalo 4 b'a cɛla k'olu ye lahɔrɔma kalo 4 ye o lahɔrɔma kalo 4 ala kɛra o walawala an ye sallallahu alaihi wasallam a ko sababe k'olu tugulen no ɲɔgɔn na salasatun mutawaliyat o saba zul qa'da sel furanche kalo wa zul hijja sel bakalo wal muharram anin domne kalo no ya ashura kalo silamɛya san kalo fɔlɔ mais ako ko ni saba tugulen no ɲɔgɔn ako kelen bɛ ko b'a dama wa rajabu mudara alladhi bayna jumada wa sha'ban ko mudara kabila bɛ rajaba min bonya an kan b'o de ma dɛ parce que bɛɛ kun b'i ka rajaba dɔ bonya walasa ka se ka san yɛlɛma n'u tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ waati min kɔnɔ n'u bɛ fɛ ka taa bin maaw kan waati min na ala ko kɛlɛ kun tɛ bɛn a kɔnɔ jahiliya maaw kɛlɛ tɛ yen silamɛw fana nalen kɛlɛ kun t'a kɔnɔ
fu kelen ga dan tiɲɛ ala ko n'u y'aw kɛlɛ waati min a fana k'u kɛlɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o kuma mɛ a lahɔrɔma tora yen ni baara jugu k'a kɔnɔ ala b'o double k'a sɔrɔ baara jugu ye kelen de ni ye baara ɲuman kɛ ala b'o double ka tɛmɛ tantan kan parce que o fana ye tantan ye o kuma arajaba ka bon sunkalo fana ka bon ala ko sunkalo ma shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ako sunkalo kalo min filɛ nin ye kuranɛ jiginna o de kɔnɔ ka bɔ sanfɛ ka na lahul mahfuz la ka na bila sankalo fɔlɔ in na baytul izza kuranɛ bɛɛ bilala yen nɔ a bɛ sɔrɔ ka jigin dɔɔni dɔɔni ni ko min bɛ a bɛna jigin ala kɛra kan ten cogoya la ala muksin a jiginna ten cogoya la fo ka t'o ban o kuma nin kalo fila sunkalo makɔnɔ donna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ usamata bun zaydi ye ala kɛra ɲininka sallallahu alaihi wasallam a ko ya rasulallah ya ala ka kira lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min sha'ban ne y'i lajɛ kalo kalo m'a lajɛ e tɛ sunba kɛ olu la ten nka ni sunkalo makɔnɔ sera i bɛ sun kosɛbɛ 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 ala kɛra bɛna walawala ye ne la maaw b'a dɔn ko ala kɛra ye kuma min fɔ ko rajabun shahrullah rajaba ye ala ka kalo ye wa sha'banu shahri sunkalo makɔnɔ ye ne ala kɛra ka kalo ye wa ramadanu shahru ummati sunkalo o ye ne mantonw ka kalo ye ni ne la o dɔnna ko ala kɛra i bɛ sun sunkalo makɔnɔ la kojugu a ko sunkalo makɔnɔ zalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu bayna rajabin wa ramadan sunkalo makɔnɔ maa caman bɛ ɲinɛ a kɔ bari a bɛ kalo belebeleba fila ni ɲɔgɔn cɛ rajaba maaw bɛ ala bato kɔnɔ ka caya o dɔnnen don sunkalo o ye farida ye ala ko ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu sun kɛra farida ye aw kan sunkalo la o dɔnnen don sunkalo makɔnɔ dun n'a tora yen maaw tɛna bonya dɔn dɛ ala y'a bonya yira ne la ne min na ne de b'a yira maaw la ala kɛra sunna kɔnɔ a ye kelen yira zalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu o kuma an bɛna kuma min fɔ sisan an ta dabɔ kun ye ka maaw la kunu sinon san caman tɛmɛra mɔgɔw kumara nin kan ɲinɛ mɔgɔw bɛ ɲinɛ de n'a ye nin fɔ sisan i b'a sɔrɔ dɔw tun t'a kalama ko sunkalo makɔnɔ donna yɛrɛ yɛrɛ min fɛ ka kuma daminɛ wa dhakir i b'a sɔrɔ dɔw tun b'a kalama ko sunkalo makɔnɔ donna mais est ce que bato bɛ k'a kɔnɔ wa silamɛ yɛrɛ ka bonya yɛrɛ de est ce que bato bɛ k'a kɔnɔ wa le rappel oui ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب ni alaw taala ka diinɛ dɔnniya yɔrɔw bonya diinɛ bɛ dɔɔni sunkalo makɔnɔ ye parce que sunkalo makɔnɔ kalo an bɛna don a la sisan sa inshallah comme an b'a kɔnɔ la a ko zalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu bayna rajabin wa ramadan maaw bɛ ɲinɛ a kɔ a bɛ rajaba ni sunkalo de ni ɲɔgɔn cɛ a filanan a ko wa huwa shahrun ko sunkalo makɔnɔ ye kalo de ye turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin sunkalo kɔnɔ ko jɔn ka baara bɛɛ bɛ yɛlɛ sunkalo makɔnɔ de kɔnɔ baara ɲuman de ko don san o san baara ɲuman minnu bɛ yɛlɛ u b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sinon baara ɲuman min yɛlɛ waati bɛɛ Allahu ta'ala ko ama ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu ko kumakan sanuma n'o la ilaha illa Allah malakate yɛlɛ n'ale ale ka bon kojugu Allahu ta'ala bolo ale bɛ kumakan naani min ka di Allahu ta'ala ye ka tɛmɛ kumakan naani tɔw kan habbul kalami ila Allahi arba'a kumakan naani bɛ o ka di Allahu ta'ala ye kojugu a kumakan naani fɔlɔ subhanallah sanuya bɛ Allahu ta'ala ye ni fɔli ka di Allahu ta'ala ye mɛlɛkɛw ka dumuni o de ye subhanallah a filanan walhamdulillah tanu bɛ Allahu ta'ala ye nin ka di Allahu ta'ala ye kojugu maa fɔlɔ minnu bɛ don alijinɛ kɔnɔ alhamadun o de ye minnu bɛ Allahu ta'ala tanu o de la alakira ye anw kɛ ala tanubaw ye i bɛn'o dɔn yɔrɔ jumɛn n'a ye fajiri selili daminɛ sɔni fajiri ka seli arakata alfajiri an bɛ fatiha kalan fatiha daminɛ ye jumɛn ye bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin i ye ala tanu o sigiyɔrɔma fila i b'o sɔrɔ arakata alfajiri la fajiri la i bɛna fatiha kalan siɲɛ fila tuguni seli fana la i bɛna fatiha kalan siɲɛ naani lanzara la i bɛ fatiha kalan siɲɛ naani fitiri la i bɛ fatiha kalan siɲɛ saba safo la i bɛ fatiha kalan siɲɛ naani nin bɛɛ ye ala tanuni de ye
shafi ni witri ni olu ta faraka iba soro ino shin saba ni o fana faraka be caya o kuma an kɛra ala tanun baw ye o de la an fɔlɔ be do aljinna la manu ma fɔlɔ munu be do aljinna la alhamadun o kuma ni willa sogoma alhamdulillahi rabbil alamin ala kalo mi yirila alhamdulillahi rabbil alamin nga alhamdulillahi kalo tawla o kan ka kɛ cogo di n'ala ye sɔrɔ de ma e ka sɔrɔ e ka alhamdulillahi fɔ cogo ni anw ta makan kɛ kelen e kan ka to ka sɔrɔ de di maaw ma alhamdulillahi rabbil alamin n'ala ye dɔnni de ma e kan ka dɔnni di maaw ma alhamdulillahi rabbil alamin ala ye kɛnɛya de ma e kan ka sun alhamdulillahi rabbil alamin ala ye kɛnɛya de ma e kan ka nafila seli alhamdulillahi rabbil alamin bɛɛ ka tanu kɛcogo don ala ni seki ye waati min na i bɛ tanu kɛ n'o ye wallahi kana sɔn o ka tɛmɛ i kan parce que waati ye furusa de ye n'a tɛmɛra dɔrɔn i ka fɛn belebeleba de taara k'i to i bɛ nimisa kɔnɔ ko maa ɲumanw ta nimisa lahara ala ka segin diɲɛ na an ye tanni min kɛ kulonkɛ la an k'o kɛ ɲuman na ala n'u ta ɲuman ye e min ma baara kɛ dun e ta ye jumɛn ye fosi o kuma kumakan sabanan la ilaha illallah ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib ale de kumakan sanuman ye n'i y'a fɔ dɔrɔn la rushi bɛ lamaga ala ta'ala b'a fɔ ko i mago bɛ mun na karisa mago bɛ mun na la rushi b'a fɔ k'a mago bɛ yafa de la an yafara ma o de la ilaha illallah ala kɛra ka kumaw kɛra o de fɔlɔ sallallahu alayhi wa sallam a b'o fɔ sahabaw ye qulu la ilaha illallah tuflihu ay la ilaha illallah fɔ n'a y'o fɔ dɔrɔn a bɛ kisi parce que boli 300 ni dɔɔni de tun bɛ magangaw bolo u tun bɛ ala bato ka caya n'olu de ye u ka boliw bato u b'u ka boliw de bato n'olu ye ala kɛra nana ko maa ye kelen pewu ye ko ni mɔgɔ min ko maa ye kelen pewu ye dɔrɔn k'o tigi bɛ don alijinɛ la ni maa min ko maa ye kelen pewu e tigi bɛ kisi jahanama ma o ma sɔn k'o fɔ ala kɛra toro o kuma fɔli la f'u nana ala kɛra kɛlɛ sallallahu alayhi wa sallam ko ne a ma nin kuma dabila k'u b'a gɛn walima u b'a faga k'a sɔrɔ a ma kɛlɛ kɛ wa ja'ala alihata ilahan wahida k'a ye alaw kɛ kelen pewu ye k'o ye kuma de ye min ma deli ka fɔ an fa kɔrɔw fɛ olu bolo ala kelen tɛ ko bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ o de ye dɛsɛ ye alaw taala ne masa kɛra ko masa cayara dɔrɔn o ye dɛsɛ de ye dugumakolo n'a ka masa sankolo n'a ka masa ko kɛlɛ kunna wuli bɛn tɛ k'a la kɛlɛ kunna wuli mais ala ka kɛ kelen o de bɛ ala ka se yira ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghani aw adamadenw bɛɛ ye fantan ye a bɛɛ hitajilen don alaw taala la ala de ye bana ye adamadenw tɛ bana ye o kuma ala karilen don e bɛna taa yiri min dɛsɛ e de ye yiri lɛsɛ yiri dɛsɛra ka ban debi y'a tigɛ ka ban dɛsɛ nana debi ye farakurun tigɛ ka ban dɛsɛ nana ka ban o masa min tɛ ye ni ɲɛw t'a digi ɲɔgɔn ya ka a zati togoya bɛɛ dɔn o masa de ko ale de ye kelen qul huwa allahu ahad o de kan ka bato o kuma la ilaha illallah bɛ ala kelebanciya bɛɛ kumakan bɛɛ ta ni maa min y'i ka baara bɛɛ k'a ye o tigi bɛ nin yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ a kumakan 4nan o de ye allahu akbar ala ka bon o la ni tasuma mɛnɛ wulila dɔrɔn n'aw tora ka allahu akbar allahu akbar allahu akbar ala ka bon tasuma mɛnɛ ye tasuma mɛnɛ bɛ sa allahu akbar nka a bɛ limaniya bolo dɛ limaniya degere do dɛ n'i ka limaniya sera yɔrɔ dɔ la e ka diinɛ lajɛra ka se hakɛ dɔ la n'i ko allahu akbar tasuma bɛ sa wallahi ala kira de ko k'a fɔ sallallahu alaihi wasallam o kuma sungaloma kɔnɔ ye waatiw la belebeleba ye san kɔnɔ an ka baara ɲuman minnu bi yɛlɛ san bɛɛ kɔnɔ u bɛ karisa ye baara ɲuman joli kɛ mɛlɛkɛw b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ bɛ yɛlɛ sungaloma kɔnɔ de la adamaden bɛɛ fɛn o fɛn ye silamɛ ye karisaw ye baara ɲuman joli kɛ a bɛɛ bɛ yɛlɛ sungaloma kɔnɔ la sɔgɔma mɛlɛkɛ dɔw bɛ yɛlɛ n'an ka baaraw ye o ye sɔgɔmata ye wulafɛ mɛlɛkɛ dɔw bɛ yɛlɛ n'an ka baara ɲuman ye o ye wulafɛta ye dɔgɔkun kɔnɔ baara ɲuman bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan karisa ye baara ɲuman min kɛ dɔgɔkun kɔnɔ o bɛɛ bɛ yɛlɛ alamisa don o de la ala kɛra tun bɛ sun alamisa fɛnɛ ko baara ɲuman bɛ yɛlɛ nka san baara ɲuman bɛɛ bɛ yɛlɛ sungaloma kɔnɔ a ko baara ɲuman bɛ yɛlɛ fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im ne y'a kanu u ka yɛlɛ ni n ka baara ɲuman ye k'a sɔrɔ n sunnen don o ka sɛbɛn ka fara a kan ko karisa a bɛ sun na
aka bara nyuman do faralaka Allahu akbar o ga bonyo fara bonyo o ga bonya fara bonya kan o kuma sungolo makono yere ni sungolo makono tokota arabukana wa fama sha'banu don maga ko mushtaqun ka chileno gabo min ash-shi'b ko sira shebu sira de kulula ko sha'banu ko sira de do mi here sira tariqul khair ko here sira de do ne sungolo makono sira doro o koro ka amega nyeshin here belebele ba dori ma no yesungolo oui o kale kere o sira ko ya fole ko do ko ka achileno gabo ash-sha'b ko sha'b ko ni o koro fene leje sha'b koro chamandi me we koro min dialanna ko al-jabr mami duskun karleno ko duskun bashi ni ala bato akono i duskun karlen ala bi duskun bashi ka chira ka bola do ko achileno ka bori sha'a bana sha'a acharna bana abangira ko jumen charna here chaman charna kalu ngono wa here chaman bangira kalu ngono do ko ka chileno ka bonna do ko mun la ya to wele sha'ban لأنه يتشعب فيه خير كثير وبري هيرة chaman be charin kalu ngono nima here do soro ina ben here doy nima here wore soro ina ben here wore ko bere be charan kalu ngono kalu ni ya laje ani fusamanti kalu ton tikeli mais olu kofe ale de ka fusamanti aka bon sungolo makono de ka fusamanti aka bon kalu to kofe bari atoko ka chango jugo oui ango follow شهر محمد صلى الله عليه وسلم على كلا كلو ويفولي أفلانا شهر السقي للزرع كسننفين كجين مالين كي إيجا سننفين ونكرو ni إيجا سننفين دانغبا سان جيمونو منا كاكرو نو يسانجي نواتي كو كلو فندي سونغلو ماكوناي أتوكو سبانا شهر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كصلاتك على كراكا او كالوري سونغلو ماكوناي اتوكو نانينا شهر القراء ما مونو مي قران دون اولوكا كالوري دو بري سونغلو سيتو من فلاني سيسا ني سونغلو بنا سي اوبو بيبني بويغا قران كانغا قران مراجعه تشايا سونغلو ماكونو كونو لالا ينكبوا على المصاحف فقرأوها انا سكوتي كما ama do yoro ama to ko fo ko ni smolo ba ko sira do ko sahaba bebu bon ko qur'an ka tabi ina o fen fe me bebi bon ga qur'an kan sanga qur'an kan ndamne debi sungolo makono Allahu akbar ya to ko do ko sungolo makono ale de kalu ni kalu chira ala kiraye sallallahu alayhi wa sallam Allah ta'ala min fa'i qur'an kono iqtarabati as-sa'a وانشق القمر وإن يروا كل آية لا يؤمنون بها كوك القيامة سنة سوريانا اقتربت الساعة وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر كوكالو القيامة سنة سوريانا وكالو تشيرا على كراي كوني كما كو بيرو لا كوبو كودي وافو كوني كوروتيري من دومينندو debi Musa nunu lu gani nyogona ke Isa nunu yeni nyogona uke Yusufu yeni nyogona uke wafu ko ni be korotere o kera to ko di kalo kletan duru wati aselen adana unana ala karama no imagan kafiru sallallahu alayhi wa sallam doko Habib ibn Malik ko rena ala karama o kabako chamani nyini ala karafe kletan nanin don ako ala kirama sallallahu alayhi wa sallam ko ala kira ma fe kle bolin bafleni dibi ga don kle ganfe fanga dese ga nyogon yi ala dibi meleka o blakana olu ye kle datugu ka dibi do kle ganfe alu ma se ga nyogon yi ko ala kira toti ni man wasa ala kira ala dil
ala ye dibi wuli Habib bun Malik ale silamɛyara mais kafiri tɔ ninnu ma silamɛya o de la n'i bɛ salatu rabbi ma'a salami ala al-habibi khairil anami ala ka nɛɛma caman jidi min faralen don kisi kan ala kanu b'a kan min ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen na sɔn hɛrɛma ye karamɔgɔba dɔ de ye nin da tɛmɛtɔ a y'a sɔrɔ denmisɛnninw ani kulonkɛmɔgɔw u bɛ ka ɲɛnajɛ kɛ ni dɔnkili ɲɔgɔnna ye a dacogo don cogo min na u bɛ k'a kɛ cogoya wɛrɛ la ka dɔnkili wɛrɛw da la k'u yɛrɛ ɲɛnajɛ n'a ye ale ko nin bɛ se ka da alakira la sallallahu alaihi ale ye alakira kanuba ye a tɔgɔ ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam alakira de ye ko in bɛɛ a fana ko i jɔ ale ka dɔnkili in da dɛ a ye dɔnkili in yɛlɛma k'a ta da a bɛɛ bɛnna sen ma a bɛɛ bɛnna sen ma o de la ko wasakhru sallam wal jawu azlam lahu takallam mawta rijami salatu rabbi ma'a salami ala habibi khairil anami a y'a dɔrɔbu kɛ ta bɛɛ bɛnna ma a ko fara ye cɛ min fo o de ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam a kelen kira y'a tɛmɛtɔ ani faraw fara bɛnna fara bɛɛ ko assalamu alayka ya rasulallah a ko inni la a'rifu hajaran kana yusallimu alayhi ne bɛ fara dɔ dɔn fara in bɛ to ka ne fo kuma bɛɛ hali bi n hakili b'a yɔrɔ la a bɛ yɔrɔ min na nin kɛra qabla al-wahyi a segintɔ wahyu jiginna a kan a segintɔ wahyu jiginnen a kan a segintɔ fara ninnu de y'a fo mais a ko k'ale b'o fara in dɔn hali bi quoi ani sahabaw sigilen Allahu akbar o cɛ tilala ka mun fɔ a ko wal jawu azlam ko kɛnɛkana fɛnɛ bɛɛ o bɛɛ ye dibi don ka tile to a dan na le climat oui ka tile to a dan na ala kɛra ko dibi ka don ala ye dibi mɛlɛkɛw bila u ye dibi don k'o kɛra ala kɛra de sallallahu alaihi wasallam ko su kumara fɛ k'u to kaburu kɔnɔ a nan'i jɔ ka kafiri su wele dɔw ko ala kɛra ninnu ye suya ko ninnu tulo bɛ min na e tulo t'a la sisan yawma badrin badiri bannen a ye mun sɔrɔ yen anw kɔni bɛ nisɔndiya la yan bi aw bɛ mun na yen u y'a jaabi kalo fana cira alakira ye kalo min na o de ye nin ye cɛ in nan'i jɔ alakira ma o fana la dɔnkili in na a ko wal badru shuqa liman taraqa wa bata yalqa bil ihtirami salatu rabbi ma'a salami ala habibi khairil anami a ko kalo tile 14 cira cɛ min ye o de ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam kafiru nana k'a ka kalo ci ko kelen ka taa kulu kɔfɛ kelen ka taa fan dɔ in na dɔw ko Habib bun Malik de nana k'a ka kalo in ci komi kalo in ɲɛ jɛlen don olu ɲɛ tɛ kabako wɛrɛ la bi min ka bon ka tɛmɛ o kan kalo bɛ fo sanfɛ kalo ka jigin ka na n'a nana a ka foli kɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam a ka seereya di ni alakira ye n'a ye seereya di a ka tila ka ci 2 ye kelen ka taa kulu kɔfɛ kelen ka taa kulu fan dɔ in na a ka janya ɲɔgɔn na n'o kɛra a ka tila ka na fara ɲɔgɔn kan a ka seereya kɛ tuguni a ka segin ka taa nɔ la alakira ko ka nɔgɔn a yɛrɛ kan 2 seli mais Usa Dramé yani ka tɛmɛ n'o fɛ ni bayitu ni ye min fɔ sisan est ce que bɛ se ka a bɛɛ da wala a bɛɛ yɛrɛ tɛ ka dɔɔni da la ten wa i n'a fɔ i ye minnu sariw sisan n ye mun sariw sisan n bɛ k'olu da o ayi k'u tugu ɲɔgɔn na k'u tugu ɲɔgɔn na wal badru shuqa liman taraqa wa bata yalqa bil ihtirami salatu rabbi ma'a salami على حبيبي خير الأنام والصخر سلم والجو أظلم له تكلم موت الرجام صلاة ربي مع سلامي على حبيبي خير الأنام بارك الله فيك بارك الله فيك بارك الله فيك أكو كلو تشيرا تشيني كلو كلتان تشيرا على كراي نينكلي على كراكو كاكاتشي أي يمرادي Jibrila ko meleke batanu 2 bi ka yamara kono sisan ni ko ku ka fɛn o fɛ ko baba kɛ ala ko ten ala sɔnna ko kalo sɔnni bolo a fɔ a ka na a jiginna a ko kalo ka na kalo bɛ ka na laada la ni fɛn belebeleba bɛ na k'a to a ka jawla a ka dɔgɔ mais n'a bɛ surunya wala a bɛ bonya mais nin na kalo dɔgɔyara de a bɛ ka na alakira ma sallallahu alaihi wasallam sinon kalo ka bon dɛ kalo dɔgɔyara de a bɛ ka na a nana se alakira ma a ye foli di
ale resirani assalamu alayka ya rasulallah assalamu alayka ya habiballah foli bi ma ya ala ka kira ya ala kanumba foli bi ma ala kira ko asorola ka shari'a di ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah me shari'a ko ala taala e makelen pewre mini bato ka kan wa e aka kira e kalo ni fo nyamaru ya ibe fenga munge ala kira ko chief la e kelen ka ta fando en fe kelen ka ta fando en fe donc kelen na do aka guleki fando kelen fe ka kila ka bo fangelen fe u nana fara ɲɔgɔn kan tuguni ka sɔrɔ ka shari'a kɛ kalo segina ka taa nɔ la kafiru ko k'a ti se ka bɛɛ kɔrɔtɛ nin na kɔni k'an ka dugu wɛrɛ mɔgɔw ɲininka n'o y'a sɔrɔ kalo cira olu fana fɛ mɔgɔ dɔw nana makan o sen u y'olu ɲininka qu'est-ce que aw ye kalo ye nin su wa kalo kun cilen don dɔ taara fan dɔ in fɛ dɔn olu ko ko awɔ k'olu ka dugu la k'a kɛra k'o kɛra kabakoba de olu fana fɛ u y'u jaabi ten awɔ ala sɔrɔla k'a f'u ye wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir u y'o de fɔ ko nin ye kɔrɔtɛ de ye o bɛɛ ma da la o ma da la o kuma kalo cira alakira de ye kalo min na o de ye sunkalo makɔnɔ ye ni dɔnnibagaw m'u nɛn donni kɔrɔ i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ale fana ye min fɔ n'u m'u nɛn donni kɔrɔ n'a ka falo an an bɛ ɲinɛ a kɔ sabu ale bɛ belebele fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ belebele fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ belebele fila ni ɲɔgɔn cɛ wa alakira ka kalo don an bɛ ɲinɛ a kɔ min fana kɛra a kɔnɔ tuguni o de ye an ka kɔrɔn yɛlɛmara ka bɔ Baitul Muqaddas ka ɲɛsin alikaba ma o événement fana kɛra o événement fana kɛra sunkalo makɔnɔ de kɔnɔ e ni de tun bɛ hiji la ɲinɛ Madina a misiri bɛ Masjidul Qiblatain kɔrɔn fila misiri a kɛra yɔrɔ min na a kɛra kalo min na o kɛra sunkalo makɔnɔ tile 15 don o don yɛrɛ fana an taara misiri in lajɛ an selila a kɔnɔ o tuma u tora seli fana seli de la komi alakira tun bɛ to ka a bɛ yamaruya ma kɔnɔ Allahu ta'ala ko qad nara taqalluba wajhika fi sama an bɛ k'i ka ɲɛna munumunu ye sankolo la kuma bɛɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye i bɛ ka wahayu ma kɔnɔ wahayu kɛ e yɛlɛma ka bɔ Baitul Muqaddas k'i ɲɛsin alikaba ma an b'a kalama sunkalo makɔnɔ tile 15 don selen u bɛ selifana seli la ala ye wahayu jigin ka na falanuwalliyannaka qiblatan tardaha an bɛ n'i ɲɛsin kɔrɔ ma kɔrɔ min n'i bɛ jɛ ni o ye fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram o y'a sɔrɔ u ye arakan fila seli ka ban arakan fila kɔfɛ ala kɛra wulila dɔrɔn a y'i ɲɛsin alikaba ma fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram a ye ɲɛsin alikaba ma minnu ka limaniya ka bon u y'a ye ala kɛra ɲɛsin n'o alikaba ma olu bɛɛ fana y'u ɲɛsin a nɔfɛ o de y'a to kɔrɔ in a yɔrɔ ye fila u b'a yɔrɔ bɛɛ yir'i la a tun bɛ ɲɛsin yan de sisan a bɛ ɲɛsin yan nɔ a y'a ɲɛsin tɔ bɛɛ y'i ɲɛsin ala kɛra nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam bon minnu ka limaniya ma se olu y'u jɔ u ka togoya la ala sɔrɔla ka mun fɔ wa haysu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o de y'anw lafiya parce que anw tɛ se ka alikaba yɛrɛ ye ko a filɛ nin ye k'a ma ɲɛsin a ma mais fan a bɛ fan jumɛn de a bɛ anw ni fan jumɛn cɛ a b'anw ni kɔrɔn cɛ anw ma ɲɛsin kɔrɔn ma ala ko a y'a ɲɛsin a fan fɛ a bɛ minnu ne tilebi cɛ olu fana b'u ɲɛsin tilebi ma a bɛ minnu ne kaɲakan cɛ olu b'u ɲɛsin kaɲakan ma a bɛ minnu ne bayanfan cɛ olu b'u ɲɛsin bayanfan ma c'est-à-dire maa si ta tɛ kelen ye maa si ta tɛ kelen jamana cogo la nka a y'aw ɲɛsin ale de ma dɔrɔn o de y'aw ka kibila ye o tuma nin kɛra ala kira ye sunkalo makɔnɔ tile 15 don o fana kɛra kalo in kɔnɔ sunkalo makɔnɔ fɛn belebeleba min kɛra a kɔnɔ o kɔfɛ inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة آية وجينا سمولو ما كانوا يكونوا يرافو جو من هو شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان شهر الصلاة على النبي وعلى شهر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم صلاة تقدر على نينكوسو aya jigina kono aya jigina kono zakara Sayf ibn al-Yaman yamani ale Sayf al-Yamani min fa yamani ale de ni lakali aka kitabu kono akoko salatu ayan ka jigina sunkalo makono de kono la doko ka jigina sana yelen shu nga ale ko ka jigina sunkalo makono kono ame medali kanu salatu aya jigina inna allaha ikado alau ta'ala wa malaikatahu anaka melekeu be ala madam meleke kelima yusalluna ala nabi
وبebe salatu ke nabi nyuman kanu ya alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima aw mamunun ko qawli man yaraka da Allah ta'ala la afne ka salatu chaman ke alakira ka kisi nyinin chaman ke min nan ka chan ko sebe aga na dan kelema kuma salatu aya nana ala ko kali folo ribake ala ba ke tugudi onti tugo ya do la o dugoleno meleke ba ke tugudi an tolu fana ka tugo ya don fona kera ube ya fanyini munun ke est-ce que o tugo ri ke wa ala kera munun fofo ala o fana be asabana an ga mu'minu an la hala nyuma fana ko ala an fara yere kansa asurla ka an wele aw munun me fe ka fara ko inga ay na ka doke na yake annafa be se awrima na make ni ala ni ngamele ka ube ka ke na yake alam na mun dama sisa Seydina Abubakar kun sigilen go de makono ko ala ma fushi ke ala kira fa ga mu'minun je o nyogona fa ko nyogona do di mu'minun ma ala ko huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima ikado ala ta'ala na kan meleke ulle bi salatu chaman ke au feneka we salatu ke au ka o salatu ke li au ka o jume liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur bo bo dibu chela inyina leno ala bato ko o dibi o bi bo chela kibla ika ala bato sangani wati be o ikele iduskun alamina fuka zundaka barana ala qulubihim ma kanu yaksibun rainun dara duskunga fuka duskun datuguni jurumuye abi bo o dibi fin kono kibla duskunga noro kono e refene jurumun ke ifarkolo la abe farkolo sanuya ka bo jurumun kono ka bla ala bato kono iyere fana ibe dibiri kono ika ko bela jelena imana do ko la ko be keleno ki datuku ni be salatu ke abi bo o dibi kono ki bla sira baklenenga mbe salatu boya ala kara ko sallallahu alayhi wa sallam ako al bakhilu nami bakhilu nyini sahaba ko bakhilu we muye akelengo o nyini nga ka be bakhilu don wa sahaba ko bakhilu koni nafolo be min bolo na ate moko shita dun akeleno ka kerengere na yere aga somoko ta dun ma wore ta dun ayrati nafasura ala ore bakhilu ako ko e bakhilu doy ga bakhilu yere na be feko don man zukirtu indahu falam yusalli alayya nine to ko fora ma min kerefe na ma salatu kenka ore bakhilu yere Allahu akbar o kuma e jume e kana ala kira to ko foli makono fo ga fi make e bakhilu ay kanu makono yere ka salatu ka kan soni iga to me fo sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala nuril anwar ala kan gari ala kira sallallahu alayhi wa sallam noro ga noro de ala kira sallallahu alayhi wa sallam mo perdite salatu la ay perdite salatu la salatu ke o ke iben ni oro dore soro jona tale la ko ale te jofiu parce que allah taala yere garanti tale la huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatu ayo damanu minta o be kanga ngaba kuma perdite salatu la wakafoka wa salatu de nafanya ala kirai ai don maga ko an nyogona ga salatu nafa foshi te se ala kirama ko be an yere de kan bari an desara ka ala kira sala an ala ko kaka saral fendo di ala kirama saral fen jume o de salatu keli an ti se ka salatu yere ke fanga fori allahumma salli ya an daba masa salatu inke ala kira sallallahu alaihi wasallam ko an salatu na fatisi ala kira ba an mega ala ribla ala kama deliga salatu yere ke o mani salatu kalori ala kira ko kukura sallallahu alaihi wasallam man sarrahu an yalqa allah wa huwa anhu rad falyukthir min as-salati alayya hada kote aw ni ma min ba fe iba kanu iga ala taala kumbel nyoya ka soro ala jelendo ima karsa imana fen fe gen jera na be kika salatu chaman ki aleka bien Allahu akbar surtout ne mo minya a chaya ni kalo ngono a chaya ni kalo ngono o ala kira yere ka kalo ma be dandon olawa ma te dandon ola bari ala kira yere kalo boya akla ka kalo boya yirana akla ka fuko bara nyuma me yele kalo ngono wala ma wuyu nyashin salatu mani kalo ngono o be salatu chaman ke on ay événement belebele ba munu fo ni be kara kalo ngono o kuma bara munu kan ke kalo ngono o bara la belebele ba o sunye
anna riwaya wala ko ala kira ba alakal sallallahu alayhi wa sallam alni riwaya makke sahihu ye bahra be kanai ako man sama 3 ayamin min awwal sha'ban ni mami ye kile saba sungolo makono kile tan folo la sungolo makono wati folo ye kile saba ola e ma fo ka me kile woro nana biwa kile tan folo ma ban folo shine kile wolonvlay no e samedi shine dimanche kile shegin tenen kile kononton o kuma bi se ka kile saba soro soni ga anse kile tama mardi o kile tan sono che bi se ka kile saba soro o kuma mauma klubana ni se ka kile saba sun atan folo ina wa salasatan min awsati ye kile saba sun atan flanan fenela ka dam ne kile tan kelen fo ka ta bla kile mwana ina fo araba nata o be ka kile tan kelen nay ka ta bla fo kile mwana parce que yemi fana fo même mardi fana bi bolo dina mardi fana bi bolo ouais parce que kile tan do o shi ma se folo o surtout be damine kile tan kelen no e mercredi bon en fait le 16 de là comme neni ni walanda abna révision ke watimna abseka ka révision be famu avec shumina o be ka jumashu nata inshallah bon na kero la samedi shu ka duguje dimanche la o be kile tan duru nan don shu fenema ma ko wakili to fenela kile tan duru nan shu mi ma kono o re laylatun nisfi min sha'ban sungolo makono kile tan duru shu sungolo makono ka bonya bebe kile tan duru shu ne bolo Allahu akbar arajaba ka bonya be o kuma arajaba kile tan folo bolo bari ale shu folo o do jabi shu kafara ashu mo wono vlanan no israwi no israwi sungolo makono ale ka bonya bebe kile tan flanan bolo bari kile tan duru shu be o kono sungolo fene ka bonya bela jelen belebele babe sungolo kile tan laban kono voilà parce que n'a fia fo comme ça dimanche don dimanche nata o kunyogo voilà o kunyogo dimanche nata o ye kile shegin voilà min be daw kan o ye kile tan duru de voilà oui o de kan sun kosebe ni ma mena kile tan sabana kile tan flanan sun kile tan flana kile saba min kan sun o kono ni bino sun kan o damne kile tan saba kile tan nani kile tan duru o be ben juma nata bi juma intere bo juma nata bo na révision kera shu min fe o shu duguje o redu ni walanda révision kera shu min fe parce que abna ke shu de fa révision o shu duguje no e juma do o juma do ne kan asu ni kile tan saba sun kalo o be kile tan foro baraji dima ni kile tan nani sun kalo o be kile tan flana baraji dima ki o beso ni kile tan duru sun kalo kile tan laban baraji bo dima abena fo ayamul bid abe beorima wala mega kuma yin fo abe famu ni ayamul bid sun akelen man jaa bil hasana falahu 10 amsalha abena tini o kuma ye kile tan folo soro ye kile tan flana soro ye kile tan sabana soro o kuma ikango damne juma nata o sun kan damne wala bon na révision kera domna o duguse jere di juma don yene ikanga sundamne voilà bon ina fo abe chugumina e ba soro dimanche min be kana no siningene o ye le 18 o do me ben bon do le 25 bon kalo ina sabe na fo le 24 voilà oui bon le 24 o ye clé tan nani le 25 o ye clé tan douye mais le 23 vendredi oui le 23 le 24 le 25 ori kan asu fini kaloina semaine prochaine ne do ako ni mami clé saba fene sun clé tan flanan fene la wa thalathatan min awsati wa thalathatan min akhiri ikla ka clé saba sun a clé tan laban fene la ni mami me sun o tigi ko sun o damne ikano blagata fo sungolo makon masuria parce que ni abla ka tawla igana na dese don maga were be sunjo ko kile tan duru mana se dogo ko sunwa jo wala sa mo ko na dese farda sunina o kuma ibe asun adamne ne kile mo an sira doro mo an kile na mo an fulana mo an sabana ko ni yenke kataba allah lahu 70
ibadata 70 nabiyya nabi nyuman bi wolonvla o ka bato Allah ta'ala bo sebe itola o te boya awma ay bari alakira ko sallallahu alayhi wa sallam kuni kalo ya alika kalo wa sha'banu shahri wa alakira ma ye kalo la fene tuguni istakmala siyama shahrin qattu illa ramadan wa ma ra'aytuhu akthara siyaman minhu fi sha'ban wa ma ye kalo la fene nabe sun kosebe o kalo la ka teme sun ma kono o kuma alakira kuma sun ba ke kalo mina iba soro ni fe o fe ko la o ko be jidiri o kuma na foro ko nabi man bi wolon bla ka baraji be dima o te boya ama ouais mais Oustaz Abdrahman kuma la ma me ka fanga ma anga ni wati yere anga ma korobaw no do chamo tanyana ula ka foko ulu tumbe munzu rajab parce que rajabani rajaba joro dro ba rajaba besun sungolo ngoro mini ambo kli woro labi ba le fana besun ka sungolo ke ka datugo bashi bola wa bashi tola parce que comme il a fait ça kuni clé temps duru ko fait mais il y a raison fois la il la faut ça quand il la fou do dese ramadan ete dese bashi tala shariati ku yore fo ma o mati dese bashi tola parce que ala kira sahaba ke sallallahu alayhi wa sallam ako sahaba ke ma ko to igani sun sahaba ke ko fanga bale la kasu ako ko ni fanga bila ni fana faraka ni fanga bila ni fana faraka mais ni fanga tila danima o ba yira ni fanga bila kasum bashi tala orla risalati ko watanafulu bisawmi muraghabun fi kanafla sunke ko kanu yalenu kujugu wakadhalika sawmu sha'ban ورجب وكذلك صوم يوم عاشوراء والمحرم ورجب وشعبان كوكا رجب قالوا بسون كوكا نونو كسبه كوكا سونو ما كونو بفنه سون كو فنه كان نونو كسبه risala tigiro koti ni ya nteka kuma pasi amanga kuma kan sigi doroga kuma foko ni mebenta arajo surusufo na surusufo mun mbe fega ke am ko la shu on mun ta ke fene alhamdulillah nafla sunne wajibite o kuma asumme ke bashida surtout shari uti no ala kira sallallahu alaihi wasallam na lebe ale se ka no ya do ko do la wala sa silamɛw kana na dɛsɛ ale bɛ ka fɛn caman bɛ kɛ ten de mais ni e y'a dɔn k'i tɛ dɛsɛ k'a tɛ n'i tɔɔrɔ sariyatigiw ma baasi fosi k'o la voilà mais min fɔ sa Drame k'a fɔ Aisha ka riwaya la c'est-à-dire hiya lam tara rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastakmilu siyama shahrin qat ila ramadan mais est ce que o b'anw bali k'an t'a bɛ sun wa ayi o t'anw bali o ye ala kɛra ka lahala de ala kɛra ka khususiyaw ala b'a dɔn mun ni ala kɛra ka kan mun n'anw fana ka kan k'a kɛ komi ne ni dagara ala kɛra ye dɔrɔn o kɛra haramu ye anw kan ayi dɔnnibagaw ko at-tarku la yaqtadi at-tahrim ala kɛra maninkɛ ko ta ayira ko ye haramu ye ayi o tɛ haramu ye wa ma atakumur rasulu fakhuduhu ala kɛra mana fɛn min di aw ma a y'olu minɛ wa ma nahakum anhu fantahu a mana u fataniya ka bɔ fɛn min kɛli la k'a y'o de to yen nka ala kɛra ye fɛn min to yen ala m'o fɔ ala m'a fɔ wa ma tarakahu rasul ni ala kɛra kun ko a kana sun o kuma an bɛ sun to yen walima sun a ye sun jɔ o kuma an b'a jɔ agana sungolo makono la amajo fa mais souvent ça dire ba so do beta ni wuja do kelmai iba so rabu bulu kuma chama ko no asoro akoyin tumbeneno c'est-à-dire khairu la sabaquna ay o te kuma o te donner ni ngono yere o te donner ni ngono parce que wati be yele mari quoi oui wati be yele mari parce que ni alors ni ibada ni sahaba bela jelen ka laban ko wati laban u bɛɛ laban ni sun de dɔrɔn an b'a Aisha ka waati laban bɛɛ kɛra sun de Allahu akbar Sidina Umar ka waati laban bɛɛ kɛra sun de parce que sun bɛ shahwa tigɛ ka bɔ adamaden na o kuma i bɛ ɲɛsin alabato dɔrɔn de ma u bɛɛ ka waati laban kɛ ni sun gansan de fo ka taa se Sidina Abubakar ninnu u bɛɛ ka waati laban kɛ ni sun de jɔyɔrɔba bɛ sun na jɔyɔrɔba de bɛ sun na Alahu Taala ko innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab anw masa de bɛ sabalibagaw sara k'a sɔrɔ a ma kɛ ni fɛsɛfɛsɛli fosi ye o ye kelen a nana n'a ye hadisul qudusi la kullu amali ibni adama lahu illa siyam riwaya dɔ la illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi adamaden ka baara bɛɛ baraji bɛ d'i ma kelen 10 20 ka yɛlɛ yɛlɛ ko illa sawm fo n'a bɔra sun na
kusume kale ala utala kelen pewuri wa ana ajizi bi ale be sumba to sara naka barakele o ko mo shita hake do ne ala utala yerete o kuma sunga bunko jugu botola belebele bare do o kan ke kalo ngom koni ye okay nabi man bi wolon vla ka bato be dima wa kana kaman abada allah 70 ama ibe fara komi mamiye sam bi wolon vla ke ala batola o baraji be sebe to ko la fene wa in mata fi tilka as-sana mata shahida ni fatura o sain kono la fene la ibe fatu ishaidu shulama o baraji de be dima Allahu akbar ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ني الله تعالى لبتو وصر الله كنا سون على ما سون على ما كرافيدو سونا كو سون كان دانتاني أي على موضوع على كده يرفع ما كرافيدو سونا أيادو على تقوم نادرو أتفهم موقع تورو ni fanga te se karsa ni to iga ni keta ni sune gafsa ayolu fo wala sas la me ko na dese ka klegelen sunga klegelen mi ka klegelen sunga klegelen mi ayo fo bekara de wala sas la me kana dese mais ni eba do ki fanga be se ibe sun fo na bora dum nu sun haram no sel fitinin dum sel badum ona kleflan bo olu sun e haram igana olu sun alni be san besun oui mais Oustaz Abdraman modola mogodo fana be feno foye par exemple mogo munu iba suru be ni wajulu no ba lame wallahi alaka amma sanunu alaku me encore alaka nu sara here chama alaka shini kena wala ka aduma tellement que ala ko re kaduye islamiyin ka baraba fe manafo bunye shama kubake wallahi iba suru do be no banaw nana siw avancera bon aw be ni wati ba munu fo kan wusun banaw no gelaw no fo malgré tout ça wa fo ko be o sun jakwa la mais be la délicat du fouye parce que dem se wa ko be deso la ko do la mais la délicat min fo o makoroba nunu ye ko sunye ka toy le docteur ya fouina surtout ko sunye ka toy ye suminke na wati sera nu ma se ka ke a baraji be sebe o to la ki be ka sun Allahu akbar surtout ni koro de dese alakira mantu bari alakira mantu wa shi belebele ba sambi oron saba alakira ta danayni ni sera ni surtout ni sera oma fi temero la e kan ajo dese na mana uchaira e kan aju menga sisa munu be sun tiga glanga duma iko sun tige igolu sun tige joro bo fona ke olu ka baraji nyogona be takadima ka soro fushi matiga wala Allahu akbar mamunu be sun makoroba munu me no klubala ni bise ka dumuni glanga doluma ni masola itake wurudi we yesu minke o baraji sebena kaba ikme minke o nyogona de be ka sebe ku atete soro shi mana lafu mana ayatetike falahum ajrun ghayru mamnun Allah ta'ala ko watini wazaytun wa turi sinin وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون أكمل أولوك برجي تتكي غير ممنون أتتكي فيو يمين كان يدسرا دي درو كو كوروري نانا الله تعالى يقول ثم رددناه أسفل سافلين أنك لك عدم دين سيجين بوغو كو كو لا أكمل يبي كوروري fokana se do hakli be tien mais munu korone kala wo hakli te tien okuma imana so hakela sa ye baraw barake alako illa alladhina amanu wa amilu salihati nu ye bara nyumanke falahum ajrun ghayru mamnun okuma titike sarabulu min titike fiu jeni la harabe okuma eka sunjo orikan ni sun ni on nafai aflana ankanga munge kletan durushu wafuma laylatul baraa kula jayali shu kama kuna diula jaya kulubo ma kuna gunchela Allahu akbar kamumenu lajaya kabo shetani mauchela kele kama ulajaya kubo jahannama donina kuke aljannadin wil bara laylatul baraa atoko flana laylatul sak tege dan kulukoro shu shetane ba ye jafa be ke alakira manto ma fa be tege da kulukoro baro sura tugumna alakira sallallahu alayhi wa sallam ay ala deli manto ye aklala ka sun manto ye
nin kalo in sunkalo makɔnɔ tile 13 a sunna a ye ala deli a su fɛ ka sun a tile fɛ. ala ne mantonw yafa u bɛɛ lajɛlen ma. fɛn o fɛn ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah i k'u bɛɛ don alijinɛ kɔnɔ n bolo. ala kɛra o duwawu k'an ye. a y'o duwawu kɛ ka tila ka sun. a ma dan k'a kɛ i n'a fɔ n b'a kɛ gansan dɛ ayi a sunna. suntigɛ waati suntigɛ kɛlen a ye duwawu kɛ k'i ten turu ka seli bannen a nana fɔ a ye n manton tila 3 ye ka tila 1 d'i ma. n ye soronnalidonni k'i ye i manton tila 1 na tila 3 ni ɲɔgɔn cɛ n ye 1 ta ka d'i ma. ala kɛra ye tile 14 fɛnɛ sun o cogoya kelen na ka duwawu kɛ ala ne manton u tɔw di yan n k'u don alijinɛ la soronnalidonni sira fɛ. n'o ye sulusani ye. sulusani. suntigɛ banna seliw banna a ye sujudu kɛ a nana yira a la n yafara i manton sulusani fɛnɛ ma ni u tila 3 ye tila 1 n yafar'o ma kunu n ye 2nan fɛnɛ fara o kan a tɔ tora 1. o kɛ den cɛ de sa. n y'o kɛ den cɛ de a tɔ tora 1. a sunna tile 15nan fɛnɛ don ka alaw ta ala deli tile 15. o bɛɛ kɛra sunkalo makɔnɔ in de la. alaw ta ala ye a manton dafalen d'a ma tile 15 su. ala ko ɲi manton bɛɛ lajɛlen d'i ma. tamama shafa'a a'ta Allahu nabiyahu tamama shafa'a fi hadhihi al-layla. o kɔnɔ an bɛɛ b'o duwawu kɔnɔ quoi. an bɛɛ b'o kɔnɔ. ala kɛra fo ni mɔgɔ min yɛrɛ bɔ ko yafa bɛ kɛ bɛɛ ma. yattali'u Allahu ala jami'i khalqihi ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. ألو تعالى بيينغا جونغا سمولو ما كنو كلي 15 شو نو كان بين لي 24 شو كا دوجي لي 25 ما février من كالوينا أبي بين سامدي شو ما كا دوجي ديماشي لا وي non date correcte ouais أو كالا بيينغا جون بيكا فهم فكو أشهد لا إله إلا الله بي يفا بما olu sen bɔra filanga foya la fo n'a bɔra maa minnu datigɛlen no ɲɔgɔn na e cɛ ni muso min datigɛlen no ɲɔgɔn na n'a ma yafa ɲɔgɔn ma sɔnni o don cɛ yafa tɛ k'aw ma u b'a fɔ k'an k'o makɔnɔ sɔnni fajiri cɛ e muso min ni balimamuso datigɛlen no ɲɔgɔn na yafa tɛ k'aw ma e sinamuso min ni sinamuso ɲɔgɔn datigɛlen no ɲɔgɔn na yafa tɛ k'aw ma e ni maa min bɛ baarakɛyɔrɔ la n'aw datigɛlen no ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ fasigiya baara tɛ fo intérêt dɔ kosɔn yafa tɛ k'aw fɛnɛ ma dɔnnibaga dɔw ye dɔw fara a kan aw aqin maa min ye dangaden yafa tɛ k'o ma dangaden ko yafa tɛ k'o ma maa min kɛlen don ka mansa 2 dusu kasi walima mansa 1 dusu kasi yafa tɛ k'olu ma ni mansa fatura k'a sɔrɔ yafa a ma yafi ma i ta kɛ duwawu caman ye i ka saraka bɔ caman kɛ a bɛ yafa i ma n'o tɛ i bɔ man di dɛ i bɔ man di dɛ i ka diɲɛnatigɛ bɛɛ bɛ tiɲɛ dɔw ye dɔw yɛrɛ fara a kan aw mudmir khamr maa min duminen no gulɔ min kan n'a m'a bila hali sunkalo makɔnɔ su a bɛ gulɔ min kan ko yafa tɛ k'o fɛnɛ ma mais usa dara y'a sɔrɔ dɔw bɛ ala bolo sitanɛ bolo ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen aw sariq ko zon fɛnɛ yafa tɛ k'a ma maa min ka baara bɛɛ ye zonya ye hali bi a m'a dabila ko yafa tɛ k'o fɛnɛ ma mais duwawu k'u ye an bɛ duwawu kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen bɔ a la ala ka lasegin d'u bɛɛ lajɛlen amin ya rabbal alamin ko maa min ka baara ye ninnu ye ko yafa tɛ k'olu ma dɛ o tuma baara minnu kan ka kɛ o su fɛnɛ o ye arakan 100 seli ye o ye 1 a filanan ka suratu yasi kalan siɲɛ 3 suratu yasin awɔ hali n'i tɛ se i ka mɔgɔ dɔ bila min b'a kɛ a yasi mais ni bɛ kɛ su in de kɛ o su kelen le 24 su ka dugu jɛ le 25 na an ka date in fɔ walasa an ka fɔ février la oui yasi bɛ kalan fitiri kɔfɛ ka taa bila fo fajiri la ni ma se k'a kɛ joona siɲɛ 3 a siɲɛ fɔlɔ ni bɛna yasi kalan ala ne bɛna suratu yasi kalan ala i ka ne sɔn sijan ani kɛnɛya la ani ka n bɛn sawaba ma e alaw taala batoli la sijan ni kɛnɛya min bɛ kɛ e ala batoli kɔnɔ ala n sɔn o la bari ale su koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ latigɛ alaw taala ko an ma bismillahir rahmanir rahim hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna munzirin
فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. أكو حاميم الله أعلم بمراده به أو بذلك على ربو كورو والكتاب المبين على يكلني كتابه من كرب ولا الكباي ني بانغ الكبادو غالوني تشيون ني كو نيغامينو ني كو جيلون ابا بدا كنكا الله اكبر على منا كلنا ويفهم باير إنا أنزلناه في ليلة مباركة كم مساء القرآن جيجين شو بركة لنا شو انتقدوا ليلة المباركة إكرم ريكو كو شو بركة لين بيبين سونغولو ماكونو كلي تاندورو شو ما لين جما كلو تشاما سنو تفسير كلا دو كوكو ليلة القدر شو لدو أنغو فنا فوق داكا إنسافو كوسو وي أو كو سونغولو ماكونو كلي تاندورو شو دو نانا تفسيري anga chokoroba kon mafo abafo ko sungal ma kono kletan durushu fiha yufraqu kullu amrin hakim kunyo me Ustaz Abdurrahman ibn ayina kana fasari me ni nanango fi laylatin mubaraka inafo ye afo chugumna dawtara kafo ko laylatul qadr do mta inafo chora afo chugumna albarhum Ismail Dramé lakum afo ko nisf Shaban kalo shu wala très bien. Mais ni anna surat al-Qadr inna anzalnahu fi laylatil qadr bo nunu inzalu fly nunu o kuma da o dan fara ko ci min wala dan fara me ala don ma ko bara bi damne ni me wole ko laylatul qadr as-sughra laylatul qadr fitini ore sungolo makono kletan duru shu bara bebe damne ore la karsa kanga sa ay sebenige karsa kanga nyenama ayo sebe karsa kanga furuke ayo sebe karsa kanga den soro ayo sebe karsa kanga dujo ayo sebe ka bebe sebe aseben me damne ori la fa beta ban ka ben lailatul qadri shuma bo o ya ina lailatul qadri shuke kle mugan wolon vlay okma uflani nyogon che kle binan kle kle binan flanan don papier be dati ko be ma ori be lailatul qadri shuma karsa bon kele o kele kan ka kɛ diɲɛ kɔnɔ dugukolo yɛrɛ kan ka kɛ dugukolo cili kan ka kɛ u b'o bɛɛ papiye ta ka taa di Jibirila ma garizigɛw fɛn o fɛn kan ka di maaw ma san kɔnɔla la u b'o bɛɛ papiye ta ka taa di Mikail ma musiba fɛn o fɛn kan ka kɛ san kɔnɔla la u b'o bɛɛ papiye ta ka taa di Israel ma baara fɛn o fɛn kan ka kɛ dugukolo sanfɛ san kɔnɔla la u b'o bɛɛ di Ismaila ma ale de diɲɛ sankolo fɔlɔ in mɛlɛkɛ belebeleba don u b'o papiye ta ka da ale ma wa awhaya fi kulli sama'in amraha anw masa ye wahayu kɛ ka na sankolo kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma n'a ka yamaruya ye ni ne bɛ labɛn e sankolo in kɔnɔ ni ne bɛ kɛ e sankolo in kɔnɔ ni mɛlɛkɛ in de bɛ sigi e kɔnɔ olu de bɛ nin ko in latigɛ o kuma o bɛɛ bɛ di Ismaila ma o kuma o bɛ sɛbɛnniw daminɛ a bɛ taa jɔ ka bɛn don ma o de ye lailatul qadri su ye o kuma ala bɛ latigɛ tampon bɔ an kan karisa e kɛra nin ye karisa e kɛra nin ye karisa e kɛra nin ye o kuma ala k'an ka jamana bɔ n'o latigɛ ye ala k'an yɛrɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ n'o latigɛ ye maa minnu tulo banna n'u bɛ degun kɔnɔ ala k'u bɛɛ lajɛlen bɔ degun kɔnɔ n'o latigɛ ye o kuma k'o de bɛ kɛ ne y'a différence ye i ye min fɔ an ye ko ne y'a différence ye donc ye lailatul qadri kubra mais ni lailatul qadri sughra ko baara bɛ daminɛ ne la an bɛ ka min kɛ nin ye awɔ ko mɛlɛkɛw seli fila de b'u bolo i n'a fɔ seli fila b'anw bolo cogo min na k'anw ka seli ye tilefɛlaw ye seli fitinin ni seliba mɛlɛkɛw ka seli ye sufɛla de ye lailatul nisfi min Sha'ban sunkalo makɔnɔ tile 15 su o ye mɛlɛkɛw ka seli ye ani lailatul qadri su o ye mɛlɛkɛw ka seli ye o de la ala ko tanazzalul malaikatu warruhu fiha ko mɛlɛkɛw bɛ jigin nin su ninnu na ani ruhu fana bɛ jigin dɔw ko ruhu ye Jibirila ye dɔw ko ruhu ye mɛlɛkɛ belebeleba wɛrɛ ye dɔw ye fɛn wɛrɛ fɔ k'u bɛ foli di silamɛw ma salamun hiya hatta matla'il fajr nin su Jibirila jiginna alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko alakira i jija su in na i ka ala bato a nan'o fɔ alakira i jija a ye nafila seli daminɛ a tora sujudi laban na Jibirila nana ma wuli a ka ɲi ta i kunkolo kɔrɔta ɲɛti sankolo bɛɛ dayɛlɛlen na wa a ko mɛlɛkɛ dɔw jɔlen filɛ sankolo fɔlɔ la yunadi a bɛ ka wele da tuba liman raka'a fi hadhihi al-layla aljinɛ tuba bɛ maa ye maa min ye rukuyi kɛ nin su in na
yiruku kelen kɛ su in na ko aljinɛ tuba bɛ d'o tigi ma o ye sankolo fɔlɔ mɛlɛkɛ dɔ jɔlen don sankolo filanan na o fana bɛ k'a fɔ tuba liman sajada fi hadihi layla aljinɛ tuba bɛ maa ye maa min ye sujudu kɛ nin su in na sankolo sabanan fana mɛlɛkɛ dɔ jɔlen don o fana bɛ k'a fɔ tuba liman da'a fi hadihi layla aljinɛ tuba bɛ maa ye maa min ye duwawu kɛ nin su in na sankolo naaninan mɛlɛkɛ dɔ fana jɔlen don o fana bɛ k'a fɔ tuba liman baka min khashiyatillahi fi hadihi layla aljinɛ tuba bɛ maa ye maa min kasira ala ɲɛsiranya kasi la nin su in na sankolo duurunan mɛlɛkɛ dɔ jɔlen don o bɛ k'a fɔ tuba liman amila khayran fi hadihi layla aljinɛ tuba bɛ maa ye maa min ye baara ɲuman dɔ kɛ nin su in na i saraka bɔ i hinɛla fantanw na i taara dumuni di maaw ma ko sankolo wɔɔrɔnan mɛlɛkɛ dɔ jɔlen don o bɛ k'a fɔ hali min sa'ilin fa yu'ta su'ula yali maa bɛ min bɛ Alahu Taala deli wa n'a ko ka deli fɛn d'a ma n'i tɛgɛ jan dɔrɔn Ala b'a d'i ma o tuma ale su de Ala ka hinɛ bɛ jigin joona debi fitiri bɛ seli dɔrɔn hinɛ bɛ jigin daminɛ sinon su tɔw la hinɛ bɛ jigin ni su sera tilancɛ laban de mais nin su hinɛ bɛ jigin debi fitiri bɛ seli debi su daminɛ o de y'a to yaasi kala in bɛ kɛ su daminɛ mɛlɛkɛ dɔ jɔlen don sankolo wolonwulanan na o fana bɛ k'a fɔ hal min mustaghfirin fa yughfaru lahu yali maa bɛ min b'a fɔ ala yafa ne ma wa u ka yafa o tigi ma fo ka taa fajiri se ala kɛra ko mɛlɛkɛ ninnu bɛ to yen fo waati jumɛn jibirila ko ila tulu'il fajr fo fajiri kɛnɛ ci waati o tuma an bɛ yaasi kalan siɲɛ 3 très bien i tun ye siɲɛ kelen de fɔ o bɛ kɛ ala ka si di yan ani kɛnɛya k'an bɛn sawaba ma si min ye alabato si ye i bɛ yaasi kalan siɲɛ 1 hali n'i ka denmisɛnnin bɛ se denmisɛnnin b'a bolo du kɔnɔ yen minnu bɛ se i b'olu bila u ka k'i tɔgɔ la u ka k'i tɔgɔ la walima n'i ka mɔgɔ bɛ u bɛ se ka taa kalan dɔw b'a kɛ f'u yɛrɛ fɛ yen u t'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ ka u b'a fɔ ko karisa n'a kalan ne yɛrɛ fɛ yen a filanan i b'a fɔ ala ne bɛna yaasi kalan i ka balawu bɛɛ lajɛlen ɲɔni san kɔnɔ balawu fɛn o fɛn bɛ jigin bari balawu fana bɛ jigin hasinu amwalakum bizaka ala kɛra ko ten sallallahu alaihi wasallam a y'aw ka nafolo a y'u don karanga kogo kɔnɔ ni jaga bɔlen wa dawu mardakum bisadaqa a y'aw ka banabaatɔw furakɛ ni saraka bɔli a ye to ka saraka bɔ wala a ka bana bɛ kɛnɛ wastaqbilu amwajal bala'i biddu'a duwawu bakuruba min bɛ ɲɛsin aw ma n'o bɛ jigin a y'o kunbɛn ni duwawu ye balawu bakuruba min bɛ ɲɛsin aw ma a y'a kunbɛn ni duwawu ye ouais bon dɔ bɛ se ka ɲininkali kɛ no sens de drame k'a fɔ ko bon an b'a fɔ al-qadar wal-qada c'est-à-dire latigɛw ni fɛnw ko bon ko ni balawu min n'o kun latigɛra e ma ko latigɛra ka kɔrɔ bon ko est ce que ni kana ni bɛ se ka fɛn ɲɛ o la wa k'e fana o ji bɔ voilà an b'a jaabi ni min ye anw tɛ latigɛ dɔn o tiɲɛ nka ala ko k'a deli siga t'o la ud'uni astajib lakum o ye kelen a ye n deli m'aw jaabi wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an o fana ye filanan ye ni n ka jɔnw ye ɲininka n ka lahala la a fɔ ko n ka surun la kojugu n bɛ n wele dabaga bɛɛ lajɛlen jaabi n'a ye n wele ala kɛra tilala k'a fɔ la yuraddu al-qada illa ad-du'a ko fosi tɛ se ka latigɛ lasegin fo n'a kɛra ni duwawu ye o kɔrɔ ye jumɛn ye latigɛ min ne mɛlɛkɛw de b'a dɔn k'a bɛ Alahu Taala de yɔrɔ ala ni mɛlɛkɛw ka dɔnni tɛ kelen ye mɛlɛkɛw ye min sɛbɛn ala b'o changer kuma bɛɛ parce que o ye mɛlɛkɛw ka dɔnni de o tɛ se ka kɛ ala ka dɔnni dan ye ni ala bɛ fɛn min dɔn san in kɔnɔ ni mɛlɛkɛw fana y'o dɔn ni ala kɛra kelen ye san kɔnɔ laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir o kuma o bɛ yɛlɛma mɛlɛkɛw fɛ yen k'a sɔrɔ a ma yɛlɛma Alahu Taala fɛ yen parce que ala b'a fɔ k'u k'a yɛlɛma mais ala fɛ yen ko in bɛ laban yen wa indahu ummul kitab kitabu ba bɛ Alahu Taala de yɔrɔ ale de b'o togoya dɔn Allahul mahfuz ni ala ka dɔnni tɛ se ka kɛ kelen non pas du tout parce que n'o y'o dɔn dɔrɔn ani ala kɛra kelen ala kan ka fɛn o fɛn kɛ san kɔnɔ la ni lahul mahfuz y'o dɔn parce que o kɔrɔ ghaibu fɛn b'a bolo olu bɛ ardu la quoi o bɛɛ dɔn na wal malaikatu arafuha o de la an t'o dɔn mɛlɛkɛw yɛrɛ fana t'o dɔn a bɛ changer kuma bɛɛ olu yɛrɛ fana bolo o de la ala bɛ to ka wahayu kɛ ka na mɛlɛkɛw ma a ye nin effacer a ye karisa ka nin bɔ yen a ka nin bila a nɔ la parce que o b'ale yɔrɔ a sɛbɛnnen don yɔrɔ min na ale de b'o tɔ dɔn ale de fana ko kan k'a deli an m'u jaabi ta ni n'i bɛ dɔ wɛrɛ fɛ i bɛ taa o sira fɛ jaabi ɲuman ye an bɛ ala deli tan an bɛ ala deli tan o tuma i bɛ ala deli ala ka balawu bɛɛ ɲɔni ka bɔ i n'i ka somɔgɔw kan san kɔnɔla la
o ye filanan ye oui a sabanan i b'a fɔ ala ne sɔn garizigɛ sanuman na i ka n kari ka n banaya fo n kana taa majigin delili kɛ maa wɛrɛw la n ka nasɔngɔ nɔgɔya n ye n garizigɛ sanuman na garizigɛ min n'a ti n bila delili la garizigɛ min tɛ n bila maa wɛrɛ delili la o de ye ka n kari ka bɔ maaw delili ma ala n sɔn o la i ka n bɛn sawaba ma i bɛ nin kalan sabanan na n'i ye nin kɛ ka sabanan kalan o y'a bannen dɔw b'u bolo mɛ o tɛ wajibi ye yaasi de ka gɛlɛn o tuma yaasi siɲɛ 3 bɛ kalan n'o banna arakan 100 seli de bɛ kɛ arakan 100 seli o b'o wele ko salatul khair riwaya nana ko man salla fi hadhihi al-layla 100 rak'ah ni maa min ye arakan 100 seli a su أرسل الله تعالى إليه 100 ملك الله تعالى من ملكة كما تشيغانا وتجمع 30 يبشرونه بالجنة ملكة بسبا ولوبا أتجيلا نسوجا كرساير إلا نسوجا ni الجنة سرولي و30 يؤمنونه من عذاب النار ملكة بسبا olu fana b'a karisa i hakili lasigi anw min nɔfɛ tasuma lazaba o t'i sɔrɔ kaburu lazaba o t'i sɔrɔ anw min nɔfɛ wa30 yadfa'una anhu afati dunya mɛlɛkɛ 30 olu fana bɛna diɲɛ jugumanw a n'a balawu n'a musibaw olu b'o ɲɔni ka bɔ i ɲɛ a tɔ tɛ to 10 wa 10 يدفعون عنه كيد الشيطان مكايد الشيطان ولبي الشيطان كا ابي جامون داينه ولبو جام فرaka buinya time be gengabo ñemeleke keme dafali arakan keme meseli arakan kele suratul fatiha dobo kala shin kele kasoroka qul huwa allah sura bo kala shin tan arakan kele abi ben salam bla ko biduruma chaque 2 raka be salam bla ni be fa ga no ya re be tamaro do bla ikrefe tamaro den biduru mana arakan kele nge be kelen ta bla mana me ko fe anga karamo do kulu ba ke o be jima wori ka nyoko fe avec anga misiri chamana 600 ah c'est une bonne chose avec yoro chama ne re ninga jama wa ke yoro anga yoro la me ko mo machangwa bo itseka mo wele olula ko parce que anga chokoro ba ko me wajul leke bon sisan wa fo ko mo ko taseli o yɛrɛ b'a kɛ wa fo ko mo ko taseli oui ne yɛrɛ de b'a kɛ voilà wa fo ko mo ko taseli bon ko na ye wajulu sigi o y'a sɔrɔ caman taara seli la quoi bon ko ka wajulu to yen mɔgɔw ka taa seli quoi mɔgɔ caman bɛ taa seli misiri wɛrɛw la mais ne kɔni b'a kɛ n yɛrɛ ye ne ni mun bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ i n'olu b'a k'i ka yɔrɔ la o tɛ jamako ye quoi mais misiri caman b'a kɛ est ce que bamanjɛ ninnu ka misiri yɛrɛ est ce que o fana t'a kɛ Mustafa Haidara ninnu ka misiri b'a kɛ Koromagana misiri b'a kɛ awɔ olu bɛɛ b'a kɛ wa yɔrɔ caman b'a kɛ mun t'olu ye i b'a sɔrɔ an bɛ min dɔn an bɛ k'o de fɔ voilà a t'i n'a fɔ an tɛ ka dɔwɛrɛ an bɛ k'a fɔ de an bɛ min dɔn an b'olu fɔ nka bon a fɔ kun fana ye mɔgɔw bɛ se k'u cɛsiri a la taa nin yɔrɔ ninnu na u cɛsiri a la voilà u bɛ se k'u cɛsiri a la parce que n'i y'a kɛ u b'a wele ko salatul khair mɔgɔ minnu ye sunkalomakɔnɔ bonya tabiinaw de don alakira ko sallallahu alayhi wa sallam khairul quruni qarni i ka dɔn karnuw na sɔn hɛrɛma o ye minnu ni ne jɛra le siècle siècle 100 minnu ni ne jɛra o ye sahabaw ye summa alladhina yalunahum tabi'ina minnu nana olu kɔfɛ olu fana ka 100 fana o ye hɛrɛma ye olu mana baara o baara kɛ i b'a sɔrɔ o y'a minɛ ko sahaba dɔ y'a kɛ summa alladhina yalunahum o kɔfɛ minnu bɛ da o kan u b'olu wele ko tabi'ina olu fana mana baaraw kɛ i b'a fɔ olu b'a fɔ ko n y'a minɛ karisa la o fana b'a fɔ ko n y'a minɛ sahaba karisa la sahaba in fana b'a fɔ ko a tun bɛ kɛ alakira ka waati sallallahu alayhi wa sallam o tuma tabi'ina minnu y'a kɛ o ye Khalid bin Ma'dan olu ye nin seli in kɛ wa Luqman o ye seli in kɛ bin Amir ninnu ye tabi'ina baw ye minnu ye seli in kɛ minnu ye waati in bonya Hasan al-Basri ale fana ye waati in bonya ale fana ye seli in kɛ voilà ale de kumara kan kosɛbɛ ale yɛrɛ kumara kan kosɛbɛ o kuma seli in kan ka kɛ
n'a ye seli kɛ ka ban a bɛ dugawu k'aw yɛrɛ ye dɔw b'a laban ni muawidatayni ye wala n'a laban sera aw bɛ muawidatayni kalan k'o kɛ k'a dafa ko nin sura 3 Alakira tun b'i yɛrɛ tanga n'a ye k'i bɛ tangali fɛnɛ baraji sɔrɔ a laban waati ninnu na a laban waati n'o kulawuzu birabbin falaki ani kulawuzu birabbin nas i b'olu kalan siɲɛ kelen dɔrɔn k'a dafa o tuma ninnu kan ka kɛ baara min kan ka kɛ sunkalomakɔ yɛrɛ kɔnɔ i kan ka to ka wurudi min caya fo ka taa sunkalomakɔnɔ ban u ko k'a sɛbɛnnen don tawureta kɔnɔ man qala fi sha'ban ni maa min y'a fɔ sunkalomakɔnɔ bɛɛ kɔnɔ la ilaha illa allahu wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun la ilaha illa allahu wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun la ilaha illa allah ma wara foshiteni Allah ta'ala te mini batokaka wala na'budu illa iyyahu aw yara fanati ma wara foshi batuni Allah ta'ala te mukhlisina lahu ad-din an kira dina jiya bakay Allah ta'ala ina duskuna an farkulo na ninguye walau kariha al-kafirun kalne o maja kafiru kafiru yo ko amoke okuma farda do ben kala shin saba do ba kala farda shin kele o ifanga mana sega hakemin kala sa oredo okuma ni shu ni sera ka foka caya ashu nyana mayali e juma ika jo fu fajiri ka se nyana ika fajiri seli gida ore kan ko sebe Allahu akbar Allah kan nafada ika tu fajiri ga wole ika soro ga du Allah kan nafada ma e ustaz Abdurrahman ambi foka ibarkada ambe limana jokulambu la dunya ka fofona mi anga choro bay ani ankaramu wana fa no ye el hajj Ousmane Khalafu Haidara aleka Sanyelema Ziyara olu watu besina no oye 31e édition yi signé bisabani kilina olu baraw damnena kunu bena bikala shini shibiri kamni so wada filalo islamo wolu mimota kata baraw kunche epemi kenebaka inshallah ambe Allah taala diri alaka do munu menake Allah taala ku bela jeli ala ku jabi aka sancha mata alaka uirana ambal mal islamo ambe na do di usaz dramima be do kan tilela ambe baran kuncho ka be inshallah o kuma sona nga do ke anga karamugo ame foli ke ka do ku ye jaranye babanja yere ame do ka fa sigata la chwa ba kan be ana koro be ana nga sheikhu yere no ibuye ana ga demba be ani shana kala dembe ame olufu kosebe Bouakarim Shana Khalifa ana koro Muhammad Modibo Sheikh Muaz Ali almami ana bawbe mayni kumaw nana haydara masuko ni anga karamdi musuko baw sigata vraiment bu bela jene fo be kan fo ani ni baraji ala ka dama basu gon ana an koroge mun fatura ala ka hine su bela jene o kuma me anga karamugo ame do ke bela jene ama fo ala ka jamana basigi ala ka here chama na ti jamana ko ala ka jamana basigi ala ka nge jamana iboni jamfa fe on fe tale no ka nyashin jamana ma ala ka benyo ala ka nge jamana nga here sai ala ka nge jamana nga korota ala kan jamana nga basigi sai jamana in fama wa wo hakilito jamana kono do parce que amega do wati mina wati gelemba no sungolo yi ne ni wati kun sera sahaba ko muka jakabo wala sam ma hakili ka siga sigi sungolo barakela kuma wartigu a hakilito jakabo la ni wati inshallah ni fen fitini nga ala ba no rabbil dima wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna imana fen fitini chake ala bi jidina chaman dima kuma ala ko dama ma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا سامع كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا كريم الصفح يا عظيم المن يا مقيل العثرات يا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا ربنا يا سيدنا يا مولانا يا غاية رغبتنا نسألك ألا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الخير والمير والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الضر والشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا يا نعم المولى يا نعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ملكو دومنا همبه أستاذ كرامو إسماعيل درامي أمك تلفون نمرامو ديو kadina yingalu kamando ye 79 05 15 39 79 05 15 39 walma 66 27 22 11 biworo ani woro mugwa ani wolofla mugwa ani fla tan ani kile la jamana la ka baraka la jamana la ka here wala ku ubunya jala samake Musa babasila ambe au funi ka baraka daw kan be ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio